kɛlɛ min n'a b'an ka jamana kɔnɔ wajibati k'a dɔn maa caman b'a fɛ k'i ni dɔ kɛlɛ in na ka sɔrɔ u ka kɛlɛ tɛ wajibati k'a dɔn yalima tubabuw ka kɛlɛ ani gɛlɛya min bɛ tubabuw ni ɲɔgɔn cɛ u b'a fɛ k'a ta ka na suru ayiwa min ye farafin jamanaw kɔnɔ wa i n'a fɔ a ɲɔgɔnna delila ka kɛ wajibati k'a dɔn siga kɔni tɛ min na min ye tɛnze watan wajibati k'a dɔn kɛlɛ wɛrɛ tɛ kɛ kɛlɛ min kɔ a ne kɛ nin ye wajibati k'a dɔn ayiwa tubabu jamana min n'u k'a ma ko Ukraine min ye Ukraine sɔrɔdasiw dɔw yera i k'a dɔn Bamajuw kɛrɛfɛ wajibati k'a dɔn n'o fɔra maanifin kamana bi guwan u b'a fɔ ko yalima tubabu ka mun bɛ i k'a dɔn farafin gɛlɛ la wajibati k'a dɔn tɛ sabula n'u bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ ka ɲɔgɔn ɲini wajibati u mana ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ i k'a dɔn fo dɔ ka dimi don dɔ la Ukraine sɔminko nin kɛra kɔrɔfɔ in na sabula kunnafoni diso caman de b'a la Mali kɔnɔ ani Mali yɛrɛ kɔ kan tubabu caman ka kunnafoni diso olu ye kuma in fɔ k'a sɛbɛntiya wajibati k'a fɔ ko kɛlɛ min n'a bɛ sen na Ukraine sɔrɔdasiw yera wajibati k'a dun u yera Bamajuw nɔfɛ nka olu ka nani tɛ Mali juguya ye u nani i k'a dɔn Irisiw bara k'an dɛmɛ ni min kɛ olu kɔni nakun ye tɛgɛ ka se ka da ayiwa i k'a dɔn Irisiw ɲɛ kan n'i ye jaw ye jɛnsɛn naani jamanaba minnu bɛ kunnafoni di wajibati k'a dɔn maa minnu bɛ sogoku na Mali tila Azawad wajibati k'a dɔn u laban gɛnna ka bɔ Mali fan bɛɛ fɛ yɔrɔ laban min n'o kun bɛ sa o de ye Alizeri ni Mali dancɛ ye dugu min n'u k'a ma ko Tazawatani wajibati a kɛlɛ maa kun kan ka sigi n'a ye k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ in bɛ kɛ kɛlɛ juguba de ye sabula min an ka sɔrɔdasiw ka ɲɛmaaso olu ye kunnafoni di mami Mali sɔrɔdasiw bɛ dɔdɔlɔmani na u ni Irisi jamana u taara bi jɛkulu saba sabula dabɔngama kun don wajibati kulu saba i k'a dɔn bɛɛ bɛ kisɛ jiguw kan sɛbɛnnikɛla ko Ala ye min don wasara nka min ye nin ko in ye a ɲɛ ka se ka dɔn ni ka kɔn wajibati k'a dɔn Ukraine ni service de renseignement olu de kɔni ye baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka dodolima kɛ k'a dɔn k'a fɔ Mali sɔrɔdasiw bɛna nin sira in fɛ u k'an ka wuli nin yɔrɔ in na sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn sɛbɛntiyara sabula Ukraine u ka sɔrɔdasi ɲɛmaaso olu ka kunnafoni dila o y'a jira k'a fɔ min ye kunnafoni fɛn o fɛn n'o bɛ kɛlɛ in na ani dabali min tigɛlen don olu ye kunnafoni in di o tɛmɛnen kɔfɛ Irisi jamana fana olu fana y'a jira k'a fɔ a bɛ waati jan bɔ u sɔmina k'a fɔ min ye Ukraine i k'a dɔn baara ka dɛmɛ Bamajuw fɛ u nakun ye olu Irisi jamanaw de ye hali n'o y'a sɔrɔ kɛlɛ in kɛnɛ kan wajibati an ka cɛden caman tora Irisi kɛlɛkɛla caman fana tora wajibati nka i k'a dɔn u ma foyi bɔ kɛlɛ yɛrɛ a juguya ni Mali ka sebaya la sɛbɛnnikɛla ko a ko ɲininkali de bi kɛ nin ko minnu dabɔtɔ filɛ nin ye wajibati i k'a dɔn k'u ka kɛlɛ ta ka b'u ka yɔrɔ la k'a fɔ u bɛna o banba an ka jamanaw kan Ala m'an kisira n'o tɛ sɔmin kɛra k'a fɔ taama caman kɛra Libi ani Siri ni ɲɔgɔn cɛ maa caman dara ka bɔ olu jamana na ni ka ɲɛyɔrɔ sɛgɛrɛ an dafɛ jamana dɔw bɛ yen i k'a dɔn a fɔra ko dɔw fana bɛlɛnlenkun bɛ yen i k'a dɔn ta kɛra ka bɔ yen wajibati i k'a dɔn tuma min n'a dɔnna k'a fɔ Bamajuw kɔni u b'u ka ayiwa hakɛ laban na se laban wajibati i k'a dɔn u ye wele bila ɲɔgɔn ma i sema o Bamaji dakile wo maafalajugu wo u bɛɛ lajɛlen de jɛra sa k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'a ma dabali ni fɛɛrɛ tigɛ nin y'a ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bannen ye wajibati k'a dun u taara fara ɲɔgɔn kan min bɛ se ka to u bɛ fɛrɛ ma kɛ nka a mana ja min na sabula kɛlɛ tɛ daminɛ ye a bɛ taa wolo ka laban min na o de don wajibati kunnafoni caman kɔni y'a jira Mali ye sebaayaba sɔrɔ hali n'o y'a sɔrɔ an ka maa caman ni tora a la minɛn caman diɲɛna wajibati k'a dɔn Bamajuw kɔnɔ a tɔ tɛ bɛrɛ bilen min ye Masina cercle la sɛbɛnnikɛla ko Mali armée n'u bɛ ka ɲɛta kɛ jamana kɔrɔnfɛ bolo la i b'a ye k'a fɔ jamana camancɛ bolo a ko gɛlɛya bɛ dugu caman kan o sigi kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko a ko ni jamana marabaaw ma wuli ka jɔ kɛ karamɔgɔ daba tun kɔrɔ dugu caman bɛ yen o tuma ko dugu ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sɔn ka basi ka bɔ min ye Segu dugukolo kan dɛ Ala ni bamanciya wale a gɛrɛntɛ ko juguya fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ ni tile fila in na karamɔgɔ daba tun kɔrɔ i b'a ye k'a fɔ sigi a gɛlɛyalen bɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko n'i ye Masina cercle yɛrɛ lajɛ karamɔgɔ daba tun kɔrɔ i b'a ye k'a fɔ
fɔ dugu misɛnnin caman bɛ yen minnu dɔn bɛ k'a fɔ ko sɛnɛkɛ dugu don baganmara dugu don karamɔgɔ de b'a tun a tɛ k'u maa la i ka daba bila foro kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye misigɛn bere ye a tɛ k'u maa la i ka bere ta k'i bɛ misi gɛn sɛbɛnnikɛla ko bɛɛ lajɛlen kɔni kamarolen bɛ ɲɔgɔn kan min ye dugu kɔnɔna ye karamɔgɔ de b'a tun u sigilen bɛ k'u bolo filaw du da kɔrɔ ni k'a kɛ hami ye ni maa min ye jagɛlamugu ta k'i bɛ bunakun sago u bɛ ni diɲɛ fara sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye soforokun lajɛ min ye bamanciw danbɛ n'u ka kalasiriw ye karamɔgɔ de b'a tun Mali armée o mana munumunu salo boloda i b'a ye k'a fɔ u bɛ dugu bila tile damadɔ ni armée taara karamɔgɔ de b'a tun u bɛ tila ka segin ka na tuguni maa o maa kɔni ni armée kuma tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔ de b'a tun u bɛ n'a bɛɛ lajɛlen ɲini k'u ni diɲɛ fara sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye ni cɛ dɔ ye san 40 dɔɔni karamɔgɔ de b'a tun u sɔmin'a la k'a yira k'a fɔ min kɔni ye kunnafoni sa a n'o ta k'o di kɛlɛkɛcɛw ma karamɔgɔ de b'a tun k'u sina ka minɛ de a yɛrɛ denmuso sigilen ɲɛna ni ka sin ka a fa marifakisɛ 17 u filɛ nin ye k'o de k'a la sɛbɛnnikɛla ko a ko min y'o ka janaja kɛnɛ ye karamɔgɔ de b'a tun dugu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ni ka taa bila ka dayɔrɔ laban na o tuma k'u sina ka bali ka bamanciw jɔliw kɛrɛfɛ kaburudon na sɛbɛnnikɛla ko min y'o bamanciw kelenw ye u y'a yira k'a fɔ k'u nakun tɛ dɔwɛrɛ ye ka na lajɛ de u bɛ ka ŋunuŋunu kuma min k'u ni ɲɔgɔn cɛ jɔn de bɛ fɛ k'olu kankɔrɔ sɔsɔ hali bi u ka kɛwale la o tuma ni k'u fara tabaa kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye dugu ɲɛmaaw ye karamɔgɔ de b'a tun dabolo t'u bolo sigibolo t'u bolo u y'a yira k'a fɔ ni duntulu banna gɛrɛ bɛ kɛ mɔnɔtulu la balo fitinin min b'u bolo kuma ko tɔ man ca bilen min y'u ka kɛnɛyaso ye ko fura tɛ bilen u tɛ se ka bɔ ka taa dugu fan si sɛbɛnnikɛla k'u bɛna kɛ cogo di min ye jamanakuntigi ye n'o ye kolonɛli Asimi Goyita k'u ka foli ni tanuni b'a ye k'a bɛ k'a cɛsiri Mali ko la nka ko fiɲɛ ma wuli bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunna minɛ na ni jamana marabaaw ma wuli ka jɔ kɛ ni tile fila in na karamɔgɔ de b'a tun k'a su bɛ caya dɛ min ye duguden dɔw bɛ yen olu kɔni y'u ta k'u kun karamɔgɔ de b'a tun k'olu kɔni b'u ta kɛ ta ye o tuma min ye dugu bɛɛ lajɛlen na bɛ se ka bɔ nin dabolo in kan wa sɛbɛnnikɛla ko bɛ gɛlɛya min ye sɛnɛ tɛ ka kɛ bagan tɛ ka gɛn a ko balo bɛ sɔrɔ cogo di sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye masina o marabolo kɔnɔna ye karamɔgɔ de b'a tun b'a ye k'a fɔ sira datugulen b'u ɲɛ ka taa bila duguba fɛn fɛn bɛ yen o tuma bamanciw ala n'u ka dangana jugu fɛ a ko min ye sɔrɔsiw ye karamɔgɔ de b'a tun k'u n'u ye ni kunnafoni mɛn u ma ɲi ka sigi ka mɛn kɛ tuguni u kan ka wuli ka jɔ kɛ joona min b'a to min ye bamanciya wale dagakisɛ bilen mun tun bɛ k'u sɛgɛrɛ o bɛ se ka ba in cogo min na lafiya bɛ se ka na dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ